tile mugan ani seegin san ba fila ani mugan ni aw ka kunnafoni ale wagati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Anga jamana marabagaw tun y'a fɔ ko lakɔso bɛna dayɛlɛ tarata don juin kalo tile fila natɔ la jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la nga o siratigɛ la sa an ka jamana marabagaw ani an ka lakɔli karamɔgɔ u ma bɛn fɔla hali bi bɛn fɔla min yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ u ka article 39 kan o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ kalo fila lakɔlisow datuguli kɔfɛ ka sababuya kɛ coronavirus ale banako ye école somɔgɔw fo ka taa se lakɔlidenw ma ka taa se lakɔli karamɔgɔw ma bɛɛ lajɛlen ɲɛ jɔlen bɛ ka juin kalo ale nata ma kɔnɔ ko lakɔliso k'ulu bɛna dayɛlɛ nga an b'a fɔ ɲɛna ka fɔ ko coronavirus ale banakisɛ a bɛ ka carin kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ bi coronavirus ale bɛ maa 1,116 de la coronavirus ale bɛ maa 1,116 de la maa minnu bɛ yen sa n'olu kɛnɛyara o ye maa 132 ye maa minnu nin tora la sa o bɛ t'i jɔ maa 70 o bɔɲɔngo la. An ka jamana marabagaw ye u kumakan bila kunu tarata k'a fɔ ko waleya dɔw bɛ ka kɛ an ka jamana kɔnɔna la waleya min ni waleya ɲuman tɛ n'a bɛ ka kɛ maa minnu fɛ sa o de ye sema maaw ye ko u ye bolonɔbila sɛbɛn min kɛ n'a bɛ tali kɛ bɛnkan kan ko sema mɔgɔw tɛ ka waleya k'u kɛlen don ka waleya dɔw ta waleya min n'a ni u ka sariyasun tɛ taa ni ɲɔgɔn ye k'u b'a ɲini sema mɔgɔw fɛ ko u k'u hakili jigi u ka fɔtaw la. Cakɛda min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ kuranko ma ni wagati in na gɛlɛyaba bɛ u fana kan ka sababuya kɛ u tɛ ka se ka jamana kɔnɔdenw nimisi wasa kuranko la o kelen bɛ waleya min n'a kelen bɛ ka jamana kɔnɔdenw degun kosɛbɛ u y'a yira k'a fɔ ko ni waleya in yɛrɛ k'ulu mago bɛ kuran na ko k'a sababuya kɛ u ka masimafɛn minnu bɛ yen nɔ k'u bɛ fɛ ka olu labaara. An bɛ taa kokan kibaru la mɛ kalo tile 25 sufɛ ka taa se mɛ kalo tile 26 ma Arabi Saouditekaw y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna dɔbɔ u ka sokɔnɔ datuguliw la ka tila tuguni ka dɔbɔ u ka couvre-feu la k'u bɛna u ka misiriw ni ka o dayɛlɛ misiri mun yɛrɛ n'a bɛ tali kɛ sa Magan misiri belebeleba kan. An bɛ taa États-Unis ale jamana kɔnɔna la ɲininiw bɛ sen na ɲinini min n'a bɛ tali kɛ ko farafinkɛ dɔ ale bɔnɛna a nin na k'a sababuya kɛ ba polisilaka dɔ ye nka u ye ba polisilaka 4 ni ka olu bɔ u ka baara la farafinkɛba in ale salen kɔfɛ farafinkɛ min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko George Floyd ale sara k'a sababuya kɛ polisi dɔ ye i sen da a kan ni ka a bɔnɛ a nin na. Ni bɛ dan sigi an ka bi kunnafoni la Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na a y'aw hakili to aw yɛrɛ la ni ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛ mɔgɔw la ala ka tile tɛmɛ ko ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma.